Elhaj Amadou Adital diine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe ona banta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma misega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na zuhuruhum dayman munjadadun ambade te duma kanumbaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butigila doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima ajazmina no mandiye ase o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fɛn fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ te ver rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ kare kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ te ver rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san te ver rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur perpé isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na so o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi ni waati na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijangaw fɛ yen o taa ni ka segi o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijangaw fɛ yen u ka taa ni ka segi o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi
sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 09 fu ni kelen 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ Frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. A wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka o y'a kɛ cogo ye. Dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. Dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. O tɛ baasi ye. N'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye. dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. An cɛ. I musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la. Bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. Dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. Ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. Dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. N'o tɛ Sitan tɛ kalabanci ye. Nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Ba Sunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Ba Sunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa. A fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. O ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. A b'an ni mun cɛ. Nin hutigɛ ma Sunkalo n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. Ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ n'o tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. Malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye.
An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye tarata ye avril mars kalo ale tile 25 san 2025 min ye sunkalo ye o fana tile 25 ye bi ye an bɛ dugawu kɛ sa ala ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ sɔgɔmada in na an bɛna na taa Menakakaw fɛ minisiriso min minisiri min bɛ kalanko kunna keba ale taara sɔrɔ denmisɛnnin 450 bɛ kilasi kelen kɔnɔ i y'a mɛn kɔni 450 kilasi kelen bandi dɔw bolo foyi tɛ dɔw bolo kucalakaw olu ka akademi kapu o kɛra directrice ye cɛ min tun bɛ yen u ye ale nɔrɔ bila ni muso ye segukaw fɛ duwalakaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa u bolo dara dɔrɔgu kan min sɔngɔ bɛ taa se sefa wari 150 la Asa Bajalo ale taatɔ Sikasokaw fɛ a ye zole da Buguni Sikaso kɔnɔna na suntigɛ yera la a taara bulon kɔnɔna na min ye Tarawelakaw ka bulon ye a taa bonyamasegin kɛ olu ye dɔgɔtɔrɔso minankura minnu bɛ yen tuberculose fana baaraw tun bɛ sen na donbolo fana sunkalo solidarité hukumu kɔnɔna na a taar'o fana kɛnɛ kan keba fulaw ye misi feere daminɛ dɛ gouvernement fana y'a ka sɔngɔw sigi ko 40 ka taa bila 70 la ko n'o bɛ maa min bolo i bɛ se ka misi sɔrɔ misi feere in kɔni bɛna na kɛ Bamakɔ yan cogo min na sa Yubaba ale yɛrɛ fana Onzɔnpele ale fana taar'o kɛnɛ kan ye district 4 kɔnɔna na keba an y'a jira k'a fɔ n ko balontan ko a ɲaaminen don yen kosɛbɛ an ye jateminɛ minnu kɛ an bɛna na olu di maaw ma aigle olu kɔni binna olu u ye fu ni fu o de kan ka kɛra komi bacili dɛ Gana gayana sɔrɔ o bɛ kuru 15 la min Madagascar bɛ kuru 10 na Mali bɛ kuru 9 na o tɛ ayiwa sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na sɔgɔmada in na Jani ale sanfɛla la keba ko ni finingolo ye kɔnɔ ta o bɛ wele don min na a bɛ fɔ ma ko gari fɛn o fɛn bɛ se k'i kunu kana to a k'i nɛmu dɛ keba yanni i ka kaba fɛnba o fofo nɔ na min taara n'a ye o ɲini k'o dɔn sɔgɔmada in na an bɛ bolomafara kɛnɛ kan keba kunu ni kunnasini ko maaw bɛ k'a jira k'a fɔ ko Algérie ko a ko min ye accord ye ko a ko banna an b'a fɔ Algérie k'a ni ce a ka janaja kɛnɛ sigi ka sudon kɛ ka tila ka tile 40 saraka bɔ an ka o ye fala ye ko Algérie ko AES ko a bɛ se ka jate jɛkulu fɛ jɛkulu minnu bɛ yen ni maa n'u bɛ se ka baara kɛ an b'a fɔ n ko Algérie ma n k'a ni ce ani baraji a n'a ka jamanakuntigi k'u ni fasoden ɲumanya fala ye keba ko Algérie ko Mali ale ni Mali ko balimaya ni sinjiya bɛ ko ka kɔn jamanaw ɲɛ nka ma Algérie fo k'a sɛbɛkɔrɔ fo k'a ka jamanakuntigi Tebboune k'u fo u ka nin waleya ni nin miiriya ɲumanba in na keba Algérie ka di koyi an yɛrɛ ye zole da ye siɲɛ caman fo an bɛ to k'a fɔ laali halibidi sili i b'o kɔrɔ dɔn wa e t'o dɔn e tɛ se ka taa Algérie keba kana ngɔrɔbɔ dɔrɔn n bɛ arabu k'a ti ɲɛna sisan k'an bɛ Général Dakaw fo i bɛ yen dɔn wa uyo keba n bolo bila n k'i sɔn maa ɲumanya tɛ AES jamanaw k'u kɔlɔsi Algérie la Algérie bɔfan ka ca Algérie dɔnko ka bon Algérie tɛ bi Algérie ye dɛ nin tile 2 in tulo jukɔrɔ kuma duman ninnu u ka n'u tulo don a kɔrɔ keba tiɲɛ don waati min na degun sera anw ma yan ka kɛ ni Musa Mara ka taali ye san 2014 anw yɛrɛ farala Ibrahim Boubacar Keita ka keba ka taa Algérie sabula an kun tɛ fɛ min ye Burkina Blaise ye ale ka kɛ an ka fɛn denfa ye min bɛna na kɔlɔlɔ sigi an ma a waati ala ma hinɛna Saada Samake la
an ka jamana kɔnɔna minisiri tun ye ale ani lakanako Sheikh Umar Jara i bɛ ka kun ye ale ta k'ale kɛ ministre de la réconciliation ye Keba nin septembre kalo in na an cunna Algérie n'o de f'i ye anw ta ti selon ye koyi Keba an cunna Algérie u taara an bila Zeralda ye min y'an ka ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye Sambi Ture ye ale de kun ye IBK ka kunnafonidi ko ɲɛmaa ye Keba anw se ye an ka minisiriw ni Bamanci jɛkulu ɲɛmaaw olu taara ɲɔgɔn ye tile 2 o kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keita nana ani Algérie jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye ko ka bɛn sɛbɛn dilanni daminɛ Algérie Keba ko nana ta n'i ma fili a san yɛrɛ la yɛrɛ 22 ɲɛkɔrɔla de kun do yɛrɛ est-ce que IBK ma 22 discours kɛ k'a to Algérie yɛrɛ a wagati Keba o Algérie min taara k'o kɛ anw ka nin ko in denfa ye Ibrahim Boubacar Keita ka yamaruya kɔnɔna na yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na ani kiralikaw maa minnu bɛ n'olu ye marifa ta n'u k'an bolo di ɲɔgɔn ma a taara wolo mun na o ye kalo 8 sigikafɔ ye n'o taara bɔ accord d'Alger la Keba sabula waati an kun t'a fɛ Blaise ka kɛ an ka denfa ye ka kɛɲɛ ni waleya minnu tun bɛ sen na ye diɲɛ seleke naani maaw b'a dɔn k'a fɔ n'olu dulon Algérie kɔfɛ u bɛ se k'u sago sɔrɔ anw na Keba o la sa u y'a fɔ ko min ye bɛn sɛbɛn ye k'an k'o ta n'an y'o ta yaasa an yɛrɛ ka se k'an bolo bɔ an kɔrɔ kɔrɔ ka se k'a fɔ k'an bɛ fɛn k'an yɛrɛ ye k'an ka sɔn o sɛbɛn in ma Keba a waati kuma cayara yan dɛ Sɛbɛnnikɔrɔ Burama a yɛrɛ y'i jɔ a waragolo la a don fɔlɔ la dɛ a dimina a sɛbɛkɔrɔ fununa nka Keba ko ti ɲɛ min kɔ a segira a kɔ sabula ko min tun bɛ ko in jukɔrɔ a ka bon Burama ma a y'a ye k'a fɔ dusu tɛ mago ɲɛ mago ɲinina fana tɛ dɛsɛ Burama ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ Keba accord b'a bolo a ti lawaleya a ti ta a ti bila a tɛ foyi nka maa minnu bɛ n'olu bɛ balo a kɔnɔna na u y'o jɛkulu to sen na an tor'o la Algérie nana ye k'a fɔ Tatemene si tɛ bɔ ale min ye ko in denfa ye a ye kɛlɛ sugusugubali daminɛ kɛlɛ yɛrɛ nana bɔ anw ka jamana yɛrɛ a kɔrɔnfɛnfa la Keba ka na coko fo an ka Moti ni Segu mara la wa hali bi an b'o dakun na n'i ye accord d'Alger ta k'a lajɛ k'a bɔra Algérie yɔrɔ min ye bɛnbanci wale kɛbaw ye ninjuga wale kɛbaw ye olu kɔni doni anw fɛ yan olu bɔli anw fɛ yan bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko min ye Algérie ye ale de b'olu kɔfɛ bi a b'u kɔfɛ sini hali n'o y'a sɔrɔ u kun dagayɔrɔ o ye Algérie ye ale ni min ye Mauritanie ye waati min na Blaise fana tun bɛ yen Keba u tun b'o fana baara kɛ nka bi Bazoum tɛ Niger y'i sen bɔ a la autant maaw olu kɔni kɛlen don k'u sinsin bi yaasa nin ko in a ka se ka sen sɔrɔ hali bi fɛɛrɛ ni dabali kura mun tigɛr'u bolo n'u y'a dɔn k'a fɔ ko Bazoum tɛ yen u tɛna se k'u tiri Niger kan tuguni Blaise fana tɛ Burkina tuguni fɛɛrɛ ni dabali min bɛ tigɛ sa Algérie ni Mauritanie olu ka waa ma Keba k'anw ka jamana dafiri k'anw ka jamanaw bila o sen sabara kɔnɔ wa hali sisan o wulikajɔ kelen talen don ka ɲɛsin min ye Burkina Faso ma koyi Burkina min ale min yɛrɛ tun bɛ ninnu jabala sigi koyi ka kɛ n'u ka hôtelba min bɛ yen Waga 2000 kɔnɔna na Keba Bamanci wale njuga wale kɛbaw u tun bɛ yen miirina jiginna i hakili b'a la waati min na Muzao ni MNLA karila ɲɔgɔn na min ye Burkina ye Blaise ka waati ale ye hélico bila ka na Bilal Akserif o bananen ta Gao ka taa n'o ye o y'a sɔrɔ Muzao ni MNLA o kɛlen don ka kataba naani kɛ ɲɔgɔn na jaja pankuru min nana Keba a pankurunin tilara ka to a 5 n'ara jukɔrɔ ji la koyi Mali tɛ yan France ni Algérie u bɛ fɔ ɲɔgɔn kan nka a ti kɛlɛ dɛ sabula bi France b'a dɔn k'a fɔ Algérie bɛ se ka wuli ka jɔ min kɛ Algérie bɛ se ka o sigi sen kan ka o baaraw kɛ nka Keba tile 2 in kuma t'an tulokɔrɔla kuma duman ye dɛ fɛɛrɛ don fɛɛrɛ min b'a to Algérie b'i sɔ gɛrɛ an na maa minnu bɛ yen n'u olu bɛ kɔkula jɛgɛya la maa minnu bɛ yen n'u ye Bamanci ɲɛmaabaw ye maa minnu bɛ yen n'u ye faso yɛrɛ janfa ka fasoko dabila pewu ka se ka olu magɛrɛ k'olu lasegi ka na Bamakɔ kɔnɔna na yan ka na Mali kɔnɔna na ka tila tuguni ka muruti kura boloda ka ɲɛsin AES jamanaw ma Keba
Algérie ka kuma in anw ka miiri na an ka jateminɛ na nin de b'a dugumana na maliyɛnw dun fana ɲɛ yɛlɛlen don Algérie a b'a dɔn k'a fɔ petu ko min ye Maroc ka nali anw fɛ yan o ti gansan ye nka gansan min tɛ a ko ni a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na keba bi accord d'Alger Algérie bɛ k'i sama o min nɔfɛ hali bi hali n'o y'a sɔrɔ a y'a fɔ da la ko accord d'Alger tɛ yen nka anw b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ accord d'Alger ko la o min b'a duguma a nana cogo min maliyɛnw ye degun min sɔrɔ a la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko Algérie bɛ min nɔfɛ o de ye k'o sinsin k'o coko ka maaw sɔrɔ mun bɛ se ka na fɔngɔ ɲɔgɔn wuli Mali kɔnɔna na tuguni tile 2 in kuma duman in ye tali kɛ o la mun de la keba anw ko k'an tɛ accord d'Alger fɛ maliyɛn caman ko k'a tɛ accord d'Alger fɛ mun na ni ye accord d'Alger ta k'a lajɛ keba ale de kɔnɔna na a fɔra ko gouverneur olu tɛ sigi gouverneur fɛ tuguni koyi ko dugu o dugu b'i ka président de sigi région bɛɛ b'a ka président sigi gouverneur kɔni bɛ kɛ yen dɔrɔn namugula sogo faso tɔgɔla dɔrɔn k'a fɔ k'a bɛ yen wa o kun ko k'u b'o kɛ min anw ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ o de bɛ accord d'Alger kɔnɔ gouverneur i bɛ yen i tɛ mara kɛ i tɛ yamaruya ta i bolo tɛ don nafolo la i bolo tɛ don foyi la ni fɛn o fɛn kan ka kɛ maaw ye maa minnu ta keba olu de b'o baara kɛ o de bɛ accord d'Alger kɔnɔ o fana kɛrɛfɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wasaden jɔyɔrɔw kɛ ni kala kan ka ta olu ye olu bɛ sugandi jɛkulu marafatigiw de fɛ nin ko kuntan ni nin ko kalantan caman de tun bɛ accord d'Alger kɔnɔ min ye maliyɛnw fujini ka ɲɛsin a ma wa keba juguman yɔrɔ min b'o dɔn u ko hali n'a ye o duguw diya ye don min na ni dugu jɛra komi u yɛrɛ de y'u ka président sigi u bɛ se k'a fɔ ko bɔn an tɔgɔ tɛ Tombouctou tuguni an tɔgɔ tɛ Kidali tuguni o bɛɛ kun yamaruya bɛ accord d'Alger kɔnɔ keba mɔgɔw fujini kun ka ca wa baarakɛw fana na sɔrɔdasiko fana na maatako fana na o ko kɛcogo fana kun kɛlen don ɲɛna woloma ni faso ci ni faso tila ni faso bɔrɔtɔ ye Algérie ko k'anw ka kɛ o accord de fɛ ala farala an kan sabula a waati i ɲɛ b'anw ka jamana tilali na an ka jamana bosoni na an ka jamana warakali la keba a ko sigira sen kan ka maa min k'a den fa i b'o dɔn a MINUSMA ale kun sigi kun ye o de ye accord ka lawaleya accord ka sinsin accord ka timɛ sabula OTAN bolofara de kun ye ale ye anw fɛ yan e m'a ye o tun bɛ taama anw ka drapeau ka foyi tɛ bɔ a la san o san MINUSMA kun tɛ mɔgɔw cɛ ka bɔ yan ko ka taa ko 6 avril ka taa ɲɛnajɛ kɛ o kun tɛ kɛ wa olu ye fɛn bɔ o ko la wa an bɛ dugawu de kɛ Asimi n'a ka cɛdenw ye u nana na waati min na k'an bɔ kumasuli k'an bɔ maloya k'an bɔ jamana cili la k'an bɔ jamana la lebuli la an b'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u sera ka ninnu bɛɛ ko bɛɛ lajɛlen jɔ cogo min ka jamana bila sen kelen kan k'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛ yen bi minnu bɛ se k'a fɔ an dɛmɛbaa jɛkulu ma aw yɛrɛ duuru nɔnɔ an duuru basi keba tun bɛ Algérie ɲɛna ko fɛn min bɛ se ka kɛ sisan hali n'Ala y'u sara k'u ka kɛlɛkɛcɛw don u b'a dɔn k'a fɔ k'u yelen don fɔlɔ Mali tun tɛ se ka fɛn minnu kɛ bi o se bɛ Mali ye Tebboune ko olu bɛ nana gɛrɛ Mali la olu yɛrɛ tun b'a fɛ waati dɔ la yɛrɛ ka kalata jagoya coko anw kunna o de la an b'a fɔ bi ko AES jamanaw k'u kɔlɔsi Algérie jamanakuntigi ko fɛn wɛrɛ bɛ AES kɔrɔ ko min tɛ AES mɔgɔw ye keba kan bɛ Maroc ma Maroc o nana ka na fɔ AES jamanaw ye sɔrɔ ko ta na sira fɛ ale n'u bɛ se ka jɛ ka min kɛ Maroc o nana o b'a ka nafa ɲini de la AES maaw fana k'u ka nafa ɲini u k'u ka tɔnɔ sɔrɔ nka olu ka fisa ni Algérie min bɛ Bamanci jɛkulu terroriste jɛkulu maa minnu b'an ka jamana dafiri minnu b'an ka jamana buruja minnu b'an ka jamana lagosi k'olu kɔkɔrɔ don k'olu mara k'olu balo k'olu dumuni ka marifa ni fɛnw ta ka d'olu ma ka tila k'a fɔ tuguni tile fila in na k'e t'o ko la tuguni k'e m'o ko dɔn keba an ka hakili to an yɛrɛ la ni u bɛ na ɲɛ u ta an ta an bɛ se ka jɛ n'o tɛ nin waati in na diɲɛ bɛ cogo min bi Algérie yɛrɛ ko k'ale tɛ min fɛ min man d'ale ye keba ale tɛ fɛ Faransi ka min kɛ ale la k'i da don ale ka sokɔnɔ kumaw la ale tun b'a fɛ k'o ka anw na mun na o tuma anw tɛ jamana ye dɛ c'est pour que an y'a f'i ɲɛna ko Asimi ninnu nan'u na waati la u nana waati min tiɲɛ na an ka Ala fo ka Ala barikada keba n'o tɛ sisan b'a sɔrɔ an bɛ dabolo min na maa si t'a dɔn sabula IBK kun ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan o fɛɛrɛ in maaw tun b'a faamu
ale tun tɛ accord ko la nka a tɛ se k'a bɔ a da fɛ cɛkɔrɔba kelen mun don politique mɔgɔw b'a sama don o don o de tɛ sen na hali sisan fana o mankan kelen de bɛ sen na o minnu bɛ yen n'olu b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in a da ka di olu la hali bi n'an taara nin sira fɛ a politique mɔgɔw a bamanci jɛkulu o a diinɛ ɲɛmaa o a kafotigi o a denmisɛnninkuntigi o minnu bɛ dɔ sɔrɔ a ko la o olu si tɛ fɛ Algérie sen ka bɔ nin ko in na a dun banna de dɛ ala sago u bonya wulikajɔ min bɛ sen na sisan ni Algérie b'a fɛ a ka lafiya kɛba a k'a dɔn k'a fɔ a ka lafiya bɛ bɔ Mali ka lafiya la a k'a dɔn k'a fɔ ko AES jamanaw basigilen a ka basigi ye a k'a dɔn k'a fɔ n'u y'a nɛgɛ a ka jɛkulu wuli ka fɛn kɛ k'olu kɔkɔrɔmadon ka na Mali kɔnɔ olu mɔgɔw mana sɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ u kelenw bɛ mankan wuli ale yɛrɛ fana fɛ yen a tɛ lafiya bi a tɛ lafiya sini f'a k'o de dɔn n'a b'a fɛ ka baara kɛ ani Mali ni AES jamanaw ye ayiwa a kana tilennenya sira fɛ balimaya sira fɛ komi u yɛrɛ y'a fɔ cogo min dɔ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nka n'o tɛ olu bɛ min na nin ye a kɔlɔlɔ fɔlɔ a bɛ se u yɛrɛ ma sabula AES jamanaw kelen filɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma min kɛ nin ye n'a sera ka faamu jamanadenw fɛ a bɛ taa ɲɛ nka n'a ma faamu fɛ an bɛ sɛgɛn nka an kɔni bɛ min dɔn u k'u jija an bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan baara minnu bɛ ka kɛ baara min bɛ sen na wulikajɔ min bɛ sen na maa kana don kana u kɔ bɔ ɲɔgɔn ma tuguni o don ko i m'a ye ko jamana dɔw masakɛ ko a bɛ taa misiri 100 joli jɔ Burkinakaw fɛ Burkina jamanakuntigi ko k'ale tɛ misiri ko la mɔgɔw ɲinɛna o Asimi de pere banna yan mɔgɔ caman t'o kalama dɛ misiri ko in anw de banna perew an y'a fɔ a jamana ye an mago bɛ mun na o tɛ misiri an mago bɛ marifa de la n'i bɛ marifa d'an ma an ka terroriste kɛlɛ an b'o kɛ nka misiri o caman an yɛrɛ siso bɛ nin ka na misiri bɛ ka na ca n'anw siso ye yan yɛrɛ est ce que kiba bɔlɔnkun bɛ yen ko misiri tɛ min kɔnɔ bi misiri t'anw ka solution an ka solution ye yiriwali de ye ka kalan kɛ ka ɲɛ ka saniya kɛ ka ɲɛ ka kiiri tigɛ ka ɲɛ fantanw ka lafiya maaw ka se ka sɔrɔ kɛ ka baara kɛ u yɛrɛ ye k'u cɛ siri ka t'u ka taa ni ka seginw nɔgɔya u ka dugu n'u ka bugudaw n'u ka fɛnw an mago b'o de la min ye AES ye nin y'an ka sɔgɔmada na bolomafara ye ka d'u ma kɛba n'ala sɔnn'a ma don nataw la an na hakili jagabɔ wɛrɛ kɛ nin Algérie kuma in kan maaw ka se k'a kɔrɔw dɔn a laɲiniw dɔn a ko bɛ ka kɛ kun min na mɔgɔ ka se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kuma can nka min ye jamanadenw ye olu tun b'a kow de faamu n'o tɛ Sɛbɛnnikɔrɔ Burama y'a seko kɛ dɛ a y'a seko kɛ nka a tun tɛ se ka faamu a waati parce que politique mankan wulilen don n'o bɛ yen faliw bɛ sen na ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ kiba i lamɛn ka gɛlɛn degun caman mana caya i da la i bɔ ka gɛlɛn a la jɔn ko ala AES jamanakuntigi n'o ye Asimi n'a ka maaw ye u nana waati min na keba u ye Mali bɔ min na maaw k'a ɲini k'a dɔn u ye Mali bɔ degun min na u ye Mali bɔ kɔnɔguwa min na u y'an bɔ kumasulu ni lagosi mun na ala dɔrɔn de b'a dɔn sɔgɔmada in na ta kun ye nin ye dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Faransikaw fɛ yen kunnafoni gafe dɔ bɛ yen ko Jeune Afrique kɛba a y'a f'u ɲɛna u kana ɲinini kɛ jamana in kɔnɔ yan u ka ɲininkali kɛ maaw ka se k'u jaabi u y'a sɛbɛn ko
an ka passeport bɛ ka dilan faransi société dɔ fɛ k'a banna ta ko anw bɛ ka bɔ faransi ko la an bɛ ka faransi kɛlɛw ni faransi fɛnw kɛ keba Jeune Afrique mɔgɔw ma ko foyi faamu jɛrɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye tɔn min ye n'o ye baarakɛyɔrɔ min ye n'o bɛ ka Mali passeport dilan bi keba a ka contrat de bɛ Mali la yan a ye contrat in signé san 2015 a ka contrat bɛ ban octobre kalo nata san 2025 yaasa an kana na u ka contrat balili bani kɔn ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko an b'a na an kangara olu la keba ka taa wariba sara olu ye jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u ka continuer u k'u ka baara kɛ mais mun laɲininiw fɛ AES spécimen k'u k'o de don Mali passeport la lediri an bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ale tun ye faransi ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye ale ka waati de la u nana Ibrahim Boubacar Keita jagoya fo ka fɛn di ale ka tɔn ale ka mɔgɔw ma ni Jeune Afrique telen don ka taa sɛbɛ ko alisa ko Asimi bɛ k'a ka passeport dilan ni faransi société dɔ ye ko sabula ko min ye Mali ye ko an dɛsɛlen don dɛsɛ tɛ contrat min tɔ tora octobre kalo nata ye keba i bɛ taa mun o kari k'o tiɲɛ k'a fɔ k'e bɛ nana o dilan ka tila ka wari wɛrɛ sara o ye jamana min bɛ ka wari yɛrɛ ɲini bi donc ko in kɛ kun ye nin de ye sabula waati min na baara ninnu bɛ ka kɛ a bɛ kɛ ni hakili de ye n'o y'a sɔrɔ olu m'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko Mali mɔgɔw fana ye jateminɛ kɛ kabini san 2 transition ye nin waleya in jateminɛ k'a ye k'a fɔ a ma se wulikajɔ ka kɛ k'a fɔ ko k'u ka contrat kari ka bɔ u bolo u k'u ka baara kɛ mais baara bɛ kɛ cogo min na fɛn mun mana ɲini Mali jamana fɛ u b'o de kɛ Mali passeport la o de ɲininiw fɛ bi u y'o spécimen de don a la n'i ye Jeune Afrique ka sɛbɛn kala keba u bɛ nkalonfin tigɛ ko min ye passeport ye k'o lakodɔnnen tɛ maa caman taara ni passeport ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ maa caman ye dugutaw kɛ ni a ye ko n'o tuma dilan faransi société fɛ k'o tɛ se ka tɛmɛ k'o mankan de wulila ko de nkalon don Mali yɛrɛ de ye société in to yen a ka contrat bɛ ban n'a banna pewu o ni Mali bɛ sigi de ka kuma n'a da ka di Mali la a b'a t'u bolo n'a da man d'u la an yɛrɛ b'an ka passeport dilan an fɛ yan bɛɛ bɛ se k'i ka passeport dilan i fɛ yen bi ala barika la a mɔgɔw b'an bolo jamana kɔnɔ a b'an bolo jamana kɔ kan Maliyɛn denw bɛ se nin baara la bi kosɛbɛ wa bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ yɛrɛ ka tɛmɛ faransi société in kan a sɔngɔ yɛrɛ bɛ jigin fana keba Maliyɛn dɔ ka sɛbɛn dɔ b'an bolo passeport ko kan n'ala sɔnna a ma an bɛna na ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna o ko ka don nataw kɔnɔna na donc Jeune Afrique mɔgɔw ka kunnafoni ɲɛnama ɲini ka d'u ka mɔgɔw ma n'o tɛ u bɛ ka mun fɔ nin ye tiɲɛ tɛ dɛ tiɲɛ kisɛ kelen tɛ a la Mali ɲɛmaaw de ko yanni i ka société in gɛn ka tila ka taa wariba sara o ye tuguni i kana dɔw don o la tuguni i k'a to yen a ka contrat min n'a y'o sɛbɛn kabini san 2015 a bɛ ban san 2025 octobre kalo nata ye n'a banna ayiwa ni société in bɛ to yan n'a tɛ to yan Jeune Afrique fana k'a sigi ko o ko natɔ filɛ Minakakaw fɛ yen an ka minisiri 4 tun bɛ taama na ye kalanko minisiri keba kunun an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna min ye Amadou Sisavane ale tun bɛ o ko in kɛnɛ kan ye minisiri min bɛ école ko kunna ale taara Minakakaw fɛ yen sa a bɛ fɔ o ma sa ko Minaka premier cycle A keba a taara ɲɛda yen kalanso in kɔnɔna kan kalandenw ni karamɔgɔw ni kalanden somaw a n'olu bɛɛ lajɛlen masalala premier cycle A in kɔnɔna na a yɛrɛ ka munumunu salo senfɛ sa karamɔgɔ ka ɲɛmaa min bɛ yen yɔrɔ la n'o ye académie directeur ye o ye a yirala k'a fɔ ko classe 1 filɛ nin ye denmisɛnnin 453 o de b'a kɔnɔna na Sidi Bacili ko tiɲɛ don gouvernement bɛ k'i seko kɛ dɛ keba ko nka ko nin waati in na kuma tɛ funteni bɛ cogo min se foyi tɛ olu ye wa denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɛ yen u sigilen don duguma npan t'u bolo minnu bɛ npan kan u maa 4 u bɛ pan 1 kan min ye minisiri yɛrɛ ye a ko tiɲɛ na ko min ye nin karamɔgɔ kan ka fo Sidi ko tiɲɛ na fana ko lulu kɔni b'a dɔn k'a fɔ bi ko gouvernement a kan k'a lajɛ yaasa Minaka kɔnɔna na nin gɛlɛya in ka bɔ yen minisiri yɛrɛ ye waleya ninnu ye a ko k'a y'i ɲɛtirege siɲɛ caman keba ka tila ka kalanso in lajɛ k'a ye k'a fɔ bi ko ale yɛrɛ m'a faamu ko a ɲɛ ye min ye ko a m'a faamu ko kilasi 1 kɔnɔna na denmisɛnnin 440 kɔ ko tiɲɛ na et puis table ban t'u bolo sigiyɔrɔ t'u bolo dɔw sigilen don duguma ko nin waleya kan ka falen a ko a kɔni ye layidu ta ni ala sɔnna a ma min ye kalanso in ninnu ye fɛɛrɛ bɛna tigɛ minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko min ye école karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye baara bila kɛ Minaka kɔnɔna na keba
k'olu bɛna segi ka na yaasa ka se ka baara o sigi sen kelen ka mɛna ka ale kɔnɔna na Kucalakaw fɛ yen u ka directeur de kapu kura kɔni o ye Fatumata Tarawele ye ale yɛrɛ kɔni ye maa ye maa min dɔnnen don kosɛbɛ sabula u ka académie kɔnɔna na ale kun ɲɛsinnen don kunnafonidi kow ma min ye nin waati na sa u y'ale de ta nin kalo in tile 19 k'ale bila Mamadu Sangare nɔ na kapu la min ye kapu ɲɛmaakɔrɔ ye o bɛ taa Mpɛsobakaw fɛ yen o académie ɲɛmaaya o dira o ma a yira sa k'a fɔ min ye maa min bɛ yen n'o ye Mamadu Alanso Mayiga ye ale bɛna bila o nɔ na o taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati na Kucalakaw olu fɛ yen académie ani kapu ɲɛmaaw falenw Mali yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ ka kɛ Kayikaw fɛ yen yaasa ka se ka maaw dɛmɛ min ye dumuni ye 1700 o de bɛ ka di Kayi maaw ma sɛgɛn maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye an bi kɔ maaw ko olu kɔni o baara kurubokarili kɛ dimanche tɛmɛnen keba min ye donbolo ni dumuni ni da dumuni fɛnw ye o 1700 o de bɛ ka di ɲɔ b'a la malo b'a la tulu b'a la makɔrɔni b'a la balofɛnw caman faralen ɲɔgɔn kan sa k'a kɛ kiti ye o de bɛ ka di mɔgɔw ma sunkalo kɔnɔna na sisan u bɛ se k'u yɛrɛ ma dɛmɛ n'a ye cogo min na an sɔngokaw fɛ yen alimamiw olu bɛ ka kalan kɛ yaasa misiriwelelaw do keba misiriwelelaw olu bɛ kalan na bi bazi awsakaw fɛ yen min ye maa 10 ye misiriwelela 10 an sɔngo kɔnɔna na sa ko kalan bɛ ka kulu kunna yaasa cogoya min na u bɛ se ka misiri wele ko ɲuman o faamu cogo min waleya in sa ale kɔni kɛkun ye yaasa min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan misiri wele ko ɲuman na sa u bɛna kɛ dugutigilakaw kɔni wele u ka faamuyali kɛ yaasa misiri bɛ se ka wele cogo min na ka ɲɛ min ye bazi awsakaw olu fɛ yen Segu drogue ale caman baden minɛna kari tɛmɛnen douanelakaw fɛ inspecteur général de douane Amadu Konate ka maa minnu bɛ Segu kɔnɔna na olu kɔni ye wulikajɔ kɛ sa ka Mercedes dɔ taatɔ k'o lajɔ a kun bɔtɔ don Kucalakaw fɛ yen drogue min sɔrɔla a kɔnɔ sa birikiden 136 a bɛ taa se sefa wari miliyɔn 150 ma min ye mɔbili in yɛrɛ sa a kɔni kun falen don tewu siganama caman kun b'a kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw halisa olu bɛ sen na Keba i bɛ zira dɔn i bɛ ziramugu dɔn ko ziramugu Usubijangakaw fɛ yen o karili de bɛ sen na sisan zira i b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ nafa caman ɲɛ wa a ma ka di musow kɔni bɛ ka taa tigɛ sa zirasun na min ye a bulu i b'a dɔn bɛ kɛ n'a ye min ye ziraden ye a n'a kisɛ Sidibelakaw fɛ yen ko a bɔrɔ o bɛ 50 kilo o bɛ taa se nin waati in na 2000 ma Keba yɔrɔ dɔw la fana min ye Sorobirekaw fɛ yen Sorobire a bɛ taa se 3000 ma o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na i dun b'a dɔn k'a fɔ ko zira fana a bɔlen don bi maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko zira filɛ nin ka bɔ cogo min na tan k'an k'an jija an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen yiriden caman bɛ yen olu bɛ bɔ tan cogo la min ye jamana ɲɛmaaw ye u k'a lajɛ a bɛ se ka don ba la cogo min na sabula kuma caman min ye nin yiriden ninnu ye u bɛ mago caman ye u bɛ baara caman kɛ nka min y'a donnen tɛ ba la an ka jamana kɔnɔ k'a sera sa jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ waati min na yiriden minnu bɛ ɲɛ n'u bɛ nafa ɲɛ jamana ye u ka se ka olu don ba la cogo min na a ka bɔ tan cogo la Burɛmukaw fɛ yen donbolo dɔ kɛra jɛkulu fɛ n'o ye Janberi ye Janberi Banbakaw fɛ yen sa Burɛmu cercle kɔnɔna na olu kɔni u ka bagan marayɔrɔ sɛ marayɔrɔ donbolo taara kɛ olu ye yaasa u bɛ se ka sɛ ɲuman sɔrɔ cogo min na ONG Gabe maaw olu de kɔni y'o donbolo kɛ u ye sɛ si ɲumanw ka se k'olu d'u ma merilakaw ale ni dugutigilakaw ka taa fara baɲumankɛtɔnw kan sa min ye baara sɛ marayɔrɔ in ye a bɛ se ka yiriwa cogo min na u yɛrɛ bɛ se k'u da dumuni sɔrɔ a la cogo min na n'u ka bolomafaraw sɔrɔ a la cogo min na Keba an bɛ to baganko hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ sɛnɛ bagan mara ale ni mɔni kunna an ka jamana kɔnɔ ale ko sa ko ɲinan san kɔnɔna na min ye bagan 4080 bagan 200 2000 o de bɛna 4040 ani 180 nka 2000 ɲɔgɔnna o bɛna feere Bamakɔ kɔnɔna na yaasa maaw bɛ se cogo min na seli ɲɛkɔrɔla la ka misi sɔrɔ daduman na baara in kɛkun ye nin ye a yɛrɛla sa k'a fɔ sa ko min ye nin feereli ye nin y'a ta ko 17nan ye n'a bɛ feereli bɛ kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ baara kurumo karili kɛra kunungo minisiri fɛ Sabatɛrɛ na Lafiyabugukaw fɛ sigida 4nan na k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko gouverneur tun bɛ kɛnɛ kan minisiri Yubaba ale yɛrɛ tun bɛ yen a ka fɔ la sa nin kɔni kɛkun ye sa jamana ɲɛmaaw ka laɲini hukumu kɔnɔna na Maliyɛnw bɛ se cogo min na ka bagan sɔrɔ da nɔgɔ na ka seli k'o kɛ ni a ye minisiri ka fɔ la sa min ye bagan minnu kɔni ye ale ɲinana maaw kɔni sɔngɔw yɛlɛla dɔɔni sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bagan ta yɔrɔ ka na an ka jamana Bamakɔ faaba kɔnɔna na o gɛlɛyara kosɛbɛ
boucher ni bagan feerela olu caman fana tun ye gɛlɛya sɔrɔ nka fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ sen na sa yaasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ minisiri ko sa ko min ye bagan mara yɛrɛ ye ale yɛrɛ ka miirina la sa fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ tigɛ yaasa ka se ka nafa ɲɛ an ka jamana ye a y'a da don o la ɲinan ta ye n'o ye tako 7 ye 17 ye keba ko daminɛna mars kalo tile 20 dɛ a bɛ ban mars kalo tile 28 Bamako an'an ka faabaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u y'a yira sa ko ɲinan baganw u nana ka bɔ Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen Jema Segu Ɲono Sogolo Jabali ani Nara ko bagan fanbaw nana ka bɔ yen fɛɛrɛ in kɛkun ye min ye sa min ye 480 ye n'o 2000 k'an ka feere Bamakɔ kɔnɔna na u sɔngɔ kana tɛmɛ 40,000 ka taa se 70,000 ma bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'i ta sɔrɔ a la a ko ni nin kɛra ka ɲɛ o bɛ san wɛrɛ ta nɔgɔya wa min ye bagan maralaw ye fana olu fana bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la baaraw olu kɛcogo ɲuman na Yubaba ale ko ten minisiri Asa Bajalo kunungo ale taatɔ Sikasokaw fɛ yen keba a y'i jɔ min ye Bugunikaw fɛ yen Usmanu wele ni ale ye Buguni gouverneur ye ka taa se maire ma olu ye Asa Bajalo kɔni bisimila sabula u ka ale tun man ka mɛn olu fɛ yen hakilina falen minnu kɛra sa minisiri bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani wele cɛ o bɛ tali kɛ Buguni yɛrɛ don nataw la sa Buguni yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na kɛnɛya ko la kɛnɛya baara min bɛ se ka sigi Buguni min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden baara minnu fana bɛ se ka kɛ Buguni a y'a da don olu bɛɛ lajɛlen na gouverneur kɔni y'a yira la sa k'a bɛ dugawu k'a ye ala k'a ka baaraw ɲɛ a bolo kuma tɛ nin waati na baara minnu bɛ yen n'olu ka ca a bɔlen kɔ sa a ka sɔrɔ ka se Sikasokaw fɛ yen Sikaso a taakun kun ye min ye sa tuberculose bana o kɛlɛli o hukumu kɔnɔna na Asa Bajalo kɔni ye a kɛ sa ko kelen bolofara caman ye o senfɛ sa min ye balo ye u ye balo di fana kɛ maaw ma Sikaso kɔnɔna na maa minnu bɛ ni degun b'olu kan ka kɛ ni sunkalo solidarité n'o ye jamanakuntigi ka miirina ye min sigila sunkalo kɔnɔna na yaasa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sun tigɛ lafiya la cogo min na salona siningo sa baara min kɛlen hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko minisiri yɛrɛ ka minisiriso tun ye nin baara in ɲɔgɔnna kɛ Sikasokaw fɛ yen ɲinan sa hakilila jigila san 2025 a taakunba kun ye min ye sa o ye k'a fɔ dépistage k'o kɛ fufu jabɛtitɔw olu la hypertension bɛ maa minnu na min ye Sikaso ale kɔnɔna na ani Bamakɔ kɔnɔna na min ye ka se ka fura di maaw ma maaw bɛ se cogo min na ka u yɛrɛ dɛmɛ ani fana min ye balo di k'o kɛ maaw ma maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila n'olu bɛ Sikaso dugu kɔnɔna na ni se t'u ye surasi musow minnu cɛw fatura n'o ye filiyatɔw ye ka taa se sa falatɔ minnu bɛ kan kɔnɔna na misiw ale ni balo k'olu ta ka di olu ma Sikaso fana min ye sunkalo solidarité hukumu kɔnɔna fana na ye min ye malo ale tɔni 5 o dira ɲɔ tɔni 10 sukaro ale carton caman macaroni carton 200 min ye tulu bidon carton 200 litiri 5 ta o fana dira maaw ma gwa 200 olu ɲɔgɔnna olu ye donbolo sɔrɔ ka bɔ jamanakuntigi ale ka laɲiniw yɔrɔ maa minnu bɛ sa n'olu ye lujuratɔw ye ka taa se minnu tɛ yeli kɛ ka taa se falatɔw ma donbolo kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan donbolo ninnu fana senfɛ sa u ye donbolo kɛra minnu ye u ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin minisiri ma a n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ yen n'olu ye pipi de la nation ye surasi minnu fatura olu denw olu fana ye foli kɛ k'a yira k'a fɔ ko hakili tora u la sen na wa u ka kalanko bɛɛ lajɛlen sigilen no sen kan Asa Bajalo y'a yira sa k'a fɔ ko komi ko in ni sunkalo bɛ bɛn sunkalo 2 bɛɛ lajɛlen n'o ye kerecɛnnakaw ka sunkalo ni silamɛw ta ye o y'a to sa donbolo in fana ka kɛ ka ɲɛsin olu fana ma olu fana ko se k'u ta sɔrɔ cogo min na malikurako ta hukumu kɔnɔna na ni hakilina ɲuman minnu bɛ sen na minisiri ye i to fana senfɛ keba ka taa Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba ka t'i ɲɛ da o kan scanner mun bɛ yen scanner min n'o ye scanner kura ye sa u b'a fɔ masa ko 64 barreti ka taa se min ye 128 coupe ma ninnu bɛɛ lajɛlen a taara ɲɛ da olu kan koyi a y'a ye fana k'a fɔ min ye gɛlɛya minnu b'u la bi arajo ko ta nasira la ale ni hémodialyse a ye ɲɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa se denmisɛnninw n'o ye denyɛrɛninw ka yɔrɔ ye pédiatrie a taara nin bɛɛ lajɛlen lajɛ minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni k'a nisɔndiyara kosɛbɛ Sikaso dɔgɔtɔrɔso minɛcogo n'a kɛcogo la a b'a ɲini u fɛ sa degun minnu bɛ yen ani minɛn minnu b'u bolo u k'olu kɛ ka baara kɛ ka ɲɛ yanni dɔwɛrɛw ka sɔrɔ yanni minisiri kɔni ka bɔ yen sa ale ni silamɛ diinɛ maa minnu tun bɛ yen ani kerecɛn diinɛ maaw u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka sun tigɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min o fana kɛrɛfɛ fana a taara min ye jamanatigilakaw fɛ yen n'o ye bulon kɔnɔna ye Ablaye Traoré an b'a fɔ yan sabula bulon ko caman tɛ k'ale kɔ min ye Sikaso maabaw ye sa olu y'u bisimila n'olu fana ye hakilina falen kɛ miirinaba minnu bɛ yen bi ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma u y'o fɔ
maakɔrɔ minnu bɛ sa olu tɔbɔtɔliko ko bɛ kɛ cogo min na o y'o bɛɛ lajɛlen fɔ ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa min ye Sikaso dunanjuguso dɔ kɔnɔna Keba suntigɛ u taar'o fana boloda ye i n'a fɔ laada la a bɛ kɛ cogo min na sunkalo solidarité ale hukumu o kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la Keba an b'a yira bɛɛ la sa k'a fɔ min ye aigle ye olu ka bɔ ko 6nan kɛra kunu coupe du monde éliminatoire o hukumu kɔnɔna na n'o ye san 2026 coupe du monde min kan ka taa san wɛrɛ Mali kɔni ma se ka se sɔrɔ Centrafrique kɔrɔ ko a kɛra fu ani fu ye nka novembre kalo tɛmɛnen fana Bamako ya min ye Centrafrique kelen ye ale ni Mali kun ye 2 bin fana kɛ yan dɛ kelen o ma kɛ kelen ni kelen de zen kɔni sa a bɛ se ka yira sa k'a fɔ ko Mali ka groupe kɔnɔna na Ghana de kɔni bɛ ka taa ni ko ye kuru 15 bɛ ale bolo Madagascar dalen no ka sa kuru 10 m'o bolo Mali kuru 9 bɛ ale bolo ni kɔni ye aigle ka chance dɔgɔya kosɛbɛ u ka qualification ko la ka se ka taa min ye coupe du monde ale kɛnɛ kan Keba an y'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye commune 4nan kɔnɔna na n'o ye district 4 ye ko a ko balana ye kosɛbɛ mun de kɛra kalata do Keba kalata do fédération bɛ maa minnu bila ka taa kalata ko la kɔlɔsi olu nana ni équipe 48 o de tɔgɔ ye équipe 48 na u y'a yira ko équipe dɔw bɛ yen minnu bɛ Abdoulaye Gambi Babula nɔfɛ ko olu kɔni dɔw ko olu dulonnen dɔw bɛ yen ko olu gɛnnen don nka Keba n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ko in ta k'a lajɛ u ye équipe fɔlɔ min fɔ ko o dulonnen don n'o suspendilen don ASSB ale ka dulonni ko kuma o kun fɔra sabula a yira k'a fɔ ko u kun ye gabakuru kɛru kɛ nka janvier kalo tɛmɛnen tile 30 Keba min ye ASSB ye a nana n'a ka yafadeli lettre ye yafadeli lettre o dira janvier kalo tile 30 o kɔfɛ février kalo tile 3 a yiral'u la sa k'a fɔ k'u kan ka musaka sara 20,000 u y'o sara min ye février kalo tile 22 district 4 yɛrɛ ka lajɛ senfɛ u ye sanction in wuli avec effet immédiat k'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ se ka baara kɛ district 4 kɔnɔna na u ka lettre de clémence Keba o bɛ yen récit min n'u ye 20,000 sara o la o bɛ yen wa u ka suspension leveli fana o fana bɛɛ lajɛlen bɛ yen équipe filanan min bɛ yen n'u y'o bɔ Babula ka maaw la o ye FC Kawral ye FC Kawral ko ale suspend ko sabula ko gouvernement yɛrɛ kun ye association Kawral renouveau o ci ka bɔ yen olu dun y'a ye k'a fɔ FC Kawral ani association Kawral renouveau kelen tɛ récépissé kelenw tɛ tɔn ninnu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la balontan tɔn in n'o ye FC Kawral ye ale ka récépissé b'a bolo association Kawral renouveau min cira Mali gouvernement fɛ o papier fana bɛɛ lajɛlen bɛ yen décision min taara o kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen nka o bɛɛ la fédération ka maaw ko olu fana tɛ se ka voter ko sabula ko o kɛra ten cogo la association wɛrɛ bɛ yen tuguni Keba u ko o association ko kɔni sen kun tɛ balontan yɛrɛ la fiyewu ko kɔni kun sen bɔra la pewu o ye tɔn jumɛn ye o ye tɔn ye sa tɔn min n'u tun ye o dulon pewu k'a fɔ ko sen tɛ foyi la ko tɛ se ka baara kɛ o tɔn Keba pour que a ka fɔ k'i tɛ se ka jouer ko i ye inactif ye i ma balontan saison 3 san 3 de b'i bolo i tɛ balontan mais saison 2022-2023 équipe in y'o ta 23-24 a m'o ta ɲinan san kɔnɔna na a ye papier ta ka licence ta o papier bɛɛ lajɛlen bɛ yen nka o bɛɛ la fédération mɔgɔw ko u tɛ se ka taga vote la commune 4 district kɔnɔna na équipe wɛrɛ min bɛ yen n'o yɛrɛ ta ye Kamanagan ye a ko la kosɛbɛ ko priorité FC ko wara jera de ka bɔ a la pewu o kɔni ko o tɔn bɔra la pewu nka o kabakoma yɔrɔ ye min ye Keba priorité FC ɲinan san kɔnɔna na musaka min bɛ sara pour que i ka se ka balontan fédération ka balontan tɔnw fɛ Mali kɔnɔna na Keba u y'o wari sara n'o ye 2000 o reçu b'an bolo priorité FC fédération yɛrɛ liste min bɔ k'a fɔ ko équipe hakɛ min kan ka jouer n'o bɛ taa se équipe 280 kɔ ma u y'a a papier signé FC priorité b'o équipe 280 kɔ la lettre in senna secrétaire général de la fédération fɛ le 16 octobre 2024 o papier bɛ yen nin bɛɛ kɔfɛ fédération ko ni mɔgɔ ninnu tɛ se ka taa district 4 kalata la u y'u bɔ a la mais Keba ma bali anw na parce que fédération ye nin kɛ yɔrɔ caman ka tɛmɛ Segu ta an tɛ sɛgɛn a fɔli la u y'a kɛ yen u taara kɛ yɔrɔw caman na u y'a kɛ Kulukoro u y'a kɛ Kayi u y'a kɛ Kati yan u y'a kɛ fan caman sari sisan ni mɔgɔ ni Bavier ninnu tɛ kuntilenna kelen na i ka équipe a bɛ f'i ɲɛna depuis saison daminɛ aw bɛ jigin 2e division na arbitre bɛ bila ka aw namara
abe bo bolontan mi se ka ɲɛ cogo di o la k'o to namara tantogo la maa minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ bolontan yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye n'a kɛra k'aw bɛɛ ye kelen nafa jumɛn b'a la n'aw bɛɛ ye kelen ye nafa jumɛn b'a la ɲɔgɔndan jumɛn b'a la a diya bɛ min bolontan yɛrɛ kɛkun ye mun ye o bɛ sɔrɔ o la cogo di n'a bɛra ko minnu bɛ yen ko olu bɛɛ bɛnnen don ka mɔgɔ kelen ta ka namara kelen kɛ ka juguya kelen kɛ ka pɛnɛ kelen kɛ k'a bɛɛ lajɛlen to mɔgɔ kelen bolo mɔgɔ si tɛ kuma u fɛ an ye Gambi ka kumakan dɔ sɔrɔ an b'o k'a la an k'o lamɛn pour que mɔgɔ ka se ka ko in tɔ faamuya district 4 ko kɛra cogo min na a ma bala an kɔni na a ma bala an na parce que nin ye fédération taabolo de ye sisan i t'u fɛ i bɛ bɔ a la n'i b'u fɛ i bɛ to a la hali n'i ma ɲi hali n'i tɛ se foyi la hali ni jama t'i kɔ i bɛ to a la. An nana kije la fɛn minnu kɛra Amadu kaw la bon yanni an k'an da don la équipe 26 min b'an nɔfɛ an b'o équipe kelen-kelen présenté o la fɔlɔ olu tila ko équipe 6 min tɛ don salle kɔnɔ an b'o équipe kelen-kelen fana yira ka sɔrɔ k'a kow ɲɛfɔ FC Lassa AS Lassa pardon ASCBB ouais CBB FC Danaya Nation Foot AS Mandé ACI CRAF ASDK Kaural CMT LCBA Abdou il est parti à la tribune ok Zadoko Bafsel ASDK Paraprise Guerrier Dimandé CB Foot Kebe Foot Dakan Foot Destin Foot ASSD ASSB CESO Dambé ASDP Priorité ni équipe 26 de Congo ku be voter u be u ka mandat di mais en travail na ko mi soro anye en tra soro ko ye équipe ke équipe binani sabay équipe binani saba ye équipe woro tige ka boniku équipe woro tige ASSD ko suspendendo anto ka suspension ko kalama ko fe ye priorité yo tige ko équipe aradiele rede anto fana kalama ye Kaural fana tige ko fana aradiele no parce que association Kaural renouveau gouvernement waradié ou tarota ko ke FC Kaurali aya dabal man ko ya ye équipe du fana pala tukuni CMT ko inactif ça le saison terminée équipe mu compétira ko c'est inactif mina licence bu bolo a fin be bu bolo donc aw reconnaît aya ye odla na ni mo chamay pour que comme nous kera mairie kono bi beka yi angu sigele no na ma barana parce que angu na somna ka foko équipe chama bitike parce que ani munu me nyona ko équipe manchang entre élection na malo du bolo na nu malo la ligue be malo nu malo la fédération be malo mu yɛrɛ dabalima ko sɔgɔmada in na u ka mɔgɔ dɔ de y'a fɔ n ye ko fédération secrétaire général y'a d'ale ma ko équipe 43 de bɛ voter mais a t'anw bolo an mun ye ne mun ye candidat a tɛ ne bolo an bolo 47 équipes de bɛ fɛ parce que 47 équipes de bɛ ka compétir mais a ma bara n na mais baara kan ka kɛ mais n'an ko k'an bɛ ko o ko kɛ bi a bɛ kɛ tiɲɛni ye parce que mɔgɔ min ka nkalon bɛ s'i ka tiɲɛ na i b'o to yen parce que bɛɛ b'a dɔn a kɛra taille sur mesure ye n bɛ bɔ kuma kɔnɔ. Leka wuli kija sisan min ye kulukorokaw fɛ seko ani dɔnko san ko belebeleba fɔlɔ o bɛna taa kɛ yen gouvernorat ale salle kɔnɔna na 10 heures faso baro kɛnɛ maa minnu nana taa ye a kumatigiya la sa o ye ministre yɛrɛ ye ka taa se Mamadi Keita ma nko karamɔgɔ ale ni Burama Sumano ministre a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka ye kɛnɛ kan n'Ala sɔnna a ma min ye jaw ye a n'a ko bɛɛ lajɛlen kɛbaaw mana bɔ yen min ye seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na ko ka se ka ɲɔgɔlɔn dilan maaninfinya kan
adamadenya ni fɛnw kan sa ni maa min y'a dɔn k'i bɛ so la i ka ɲɔgɔlɔn sɛbɛnnen dilanni a n'a fɛnw bɛ taa ministère la culture la pour que ka se ka taa min appel à candidature k'o jaabi ye ɲɔgɔlɔn in a kan ka dilan ka kɛ ka bɛn ni ɲinan kɔnɔna ye min ye ɲɔgɔn dan don maa minnu ka ɲɔgɔlɔn bɛna na sɛbɛn ka ɲɛ kosɛbɛ olu bɛ taa ka baara in d'u ma olu ka se ka ɲɔgɔlɔn in dilan ani de la culture ale hukumu kɔnɔna na an bɛ to hukumu kelen kɔnɔna na le wura de Segu a ja bɔra a kuma cayara kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a la Kartigɛ Layiko ale ye fili minnu sɔrɔ le wura de Segu la an ka jɛ ka o lajɛ Seko ni dɔnko maa ma parlement don an ka jamana le wura de Segu masakɛw ya ye Segu ye Damosa Jarayo ya ye Segu ye Gayoro Kwasade ya ye Segu ye Chefari Dudo ya ye Segu ye Gayoro Kwasade le roi de Segu n'i y'a jateminɛ Mali bɛɛ kunkanko don parce que Mali fan kelen na bɛɛ histoire kɛra nin cogo in de la kɛlɛw de kɛra ka jamana dɔ jamana si ma jɔ k'a fɔ a jɔra ten a banna ten nkalon don n'i jɔra wagati dɔ la kɛlɛ bɛ kɛ a ye du yɛrɛ kɔnɔ kɛlɛ tɛ kɛ wa le roi de Segu masakɛw a bɛ kuma an ka masakɛ kɔrɔw a n'an ka kokɔrɔbaw kan sanjan tɛmɛnenw la le roi de Segu an danbe de jiratɔ dɔn an na an yɛrɛ de jiratɔ dɔn na n'i ye diɲɛ ko kɛ fili bɛ se k'i sɔrɔ yɔrɔ dɔ la o fili bɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ne kɔni ye fili min ye le roi de Segu la o ye misiki fanfɛla ye ne kɔni ye fili min ye le roi de Segu la o ye misiki fanfɛla ye n y'a dɔn sa dɔ bɛ se k'a fɔ ayi anw de bɔra nin siya in na nin ma minɛ ten dɛ a ma wa ni mana fana bɔra bɛɛ b'a fɛ ka birifini sama k'i biri n'a ye koyi bɛɛ b'a fɛ k'i ni yɔrɔnin sara a la mɔgɔ si tɛ sɔn k'a fɔ ko kɛlɛ kɛra ko ne de borila mɔgɔ si tɛ sɔn k'o fɔ o. an t'a faama an t'a jamanatigi mɔden an t'a koyi an t'a faama an t'a fanga filajɛ de an t'a so an t'a faama an t'a jamanatigi mɔden an t'a koyi an t'a ditigi mɔden an t'a so a baro bɛ diya faama ye ya Borongolija Biton baro kadi Bakeme baro aye twanga biton baro Borongolija aye twanga Biton baro yasa baro bedia Fama ya Borongolija Biton baro kadi Bakeme baro aye twanga bito baro Borongolija de Segu ne anya yɛrɛ ye a kɔnɔ an y'an danbe y'a kɔnɔ ka tila k'a fɔ an yɛrɛ ka kan na an ye danbe y'a kɔnɔ an ye bonya y'a kɔnɔ an ye karama y'a kɔnɔ a ye an bila fana an ka an yɛrɛ labɛn an labɛnnen tun don dɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min tun jɛngɛnnen don a y'o bila o ko o labɛn a yɛrɛ ka bonya kɔnɔ a ka danbe kɔnɔ a bɔkolo kɔnɔ. Jeli Maka ne furu kɛ ɲuman ye tiɲɛ fɔ jeliw n'an ka cɛfarinw to a duman fɔ kuma bɛɛ Segu bi lombo lamba nka Segu ti bin abada nama kwati ni dwadi jukudo nama ni duma na ngolo jarala ngolo la ini da uye ngolo jugu ye ne kwa bene ni bebe ne be Segu Anya ba ko na.
ay sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kabi lawale dugu in bɛ tan de gɛlɛya tun b'a na cogo cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔn man golo n ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i ma ka na ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o. Ngolo ne jiginnen na ni ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso dira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ na degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ kan k'an den yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni. Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna an ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnyana o diyara aw ye ko ka dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara ti sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali ne ko dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko ko a t'o sara heyi